Bamakɔ ana lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar Sidiki a bɛ jamana kunnafoni de maan na sɔgɔmada in na nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔ ye ko Jibi e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na n'a ye yamaruya di kɛ i k'a dɔn kunnafoni an b'an jɔ a la fɛn o fɛn n'o sɛbɛnnen don ko kunnafoni don min bɛ jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn anw b'a yalo ka taa date ngami Jibi se min b'a ye a k'o kɛ ne ka sɔrɔ ka yamaruya di kɛ an k'an jɔ a kunnafoni na o bɛɛ karamɔgɔ de waati ngara ko n'i ye tigɛɲɛ jɔlen bɛɛ a taa ɲi bolo a taa ɲi bolo o ye tiɲɛ ye n'o tɛ a tɛ jɔ a ye siga t'o la bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki a ye ɲɛma n ka kulusi jala tigɛlen don Boubacar Sidiki o b'a sɔrɔ i b'i ɲin bolo siga t'o la Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako o Bamako wula Boubacar Sidiki k'a dɔn minɛni a b'an bali kɔni a laban a bɛna taa jɔ cɛkɔrɔba la min ye Ibrim Boubacar Keita yɛrɛ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn sira furan o furan minɛni o minɛni gɛrɛbi kɛ jamanakuntigi kɔrɔ la Ibrim Boubacar Keita min ye Alhaji Mahamadu Gabaye a ko nin tɛ se ka kɛ ni jamanakuntigi kɔrɔ yɛrɛ i k'a dɔn n'a to a ma fɔ walima n'a ma wele Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana a halakira k'a daji kabini san 2013 ni fanga dira IBK ma don min ka n'a bila bila Mali bɔra maliya la Mali halakira ni k'a daji Boubacar Sidiki k'a dɔn bonya tɛ yen karama tɛ yen wa jamana kɛra bɛɛ b'a fara dulɔ ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni b'a salo cogo min ka di ye Boubacar Sidiki a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrim Boubacar Keita a yɛrɛ nɔfɛmaw ni balimasiraw ni kabilaw Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye jamana dayɛlɛ ka d'u ma a y'a sago n'a dungɔ k'a la i b'a fɔ ko bi tɛ se sɛbɛnnikɛla ko maa o maa to a bi fɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamanakuntigi yɛrɛ ka danamaba de kun y'olu ye wa a yɛrɛ de y'olu wele Boubacar Sidiki i k'a dɔn ka na bila a kɛrɛfɛ o ye jamana tan k'a balontan Boubacar Sidiki ka taa dafiri po i k'a dɔn a ma kala don a ɲina ka sɔgɔbɛ n'o y'a sɔrɔ waati kɛra i k'a dɔn a yɛrɛ na kuma fanga na kuma min kun b'a da jamanadenw nisɔndiyara haute cour de justice Boubacar Sidiki i k'a dɔn o kun ye cakɛda ye min bɛna wuli ka jɔ kɛ faama ba fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn n'a i minɛna nin ɲɔgɔn na k'u la u k'i kere la haute cour de justice Boubacar Sidiki a laban nana faamu k'a fɔ juguya de ni ayiwa danna juguya de sigilen kun bɛ fɛn min kun ye ayiwa maakɔrɔba dɔ ye faamakɔrɔba dɔ ye olu ɲini dɔ kun don Boubacar Sidiki ni maa min ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ janfa dingɛ sen i k'a fɛɛrɛ sabula i bɛ bi a kɔnɔ don dɔ la siga t'o la ko an bɛ jɔni minɛ ko bi min kɔni ye Bube Mayiga minɛni ministre des finances ka taa se Kamara ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn minnu to a bi fɔ n'olu kun y'a ale yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye i k'a dɔn a ka lamɔdenw a n'a yɛrɛ denw Boubacar Sidiki i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen da nɔrɔkɔra sabula n'a ma ɲɛ k'olu minɛna Boubacar Sidiki i bilen kana wari dun nka n'i bɛ se k'a bali n'i ma jamana wari dun bali Boubacar Sidiki n'a dunbaa bɛɛ ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ jɔni na ko bi Ibrim Boubacar Keita i k'a dɔn maa tɛ ko kisi a ma nka min kɔni ye gɛlɛya ye jamana dajili ani jamana k'a bɔ dala a daminɛna IBK tile la Boubacar Sidiki a ko an bɛ jɔni minɛ ko bi min kɔni ye sariyatigɛlaw ye u b'a dɔn k'u dɛmɛ dɔɔni i k'a dɔn dibiba de donnen don Ibrim Boubacar Keita kɔni foyi t'a kisi weleli ma ka taa ɲininka n'o dun kɛra i kana se ka n'a jɔra la i k'a dɔn i bɛ siran min ɲɛ o bɛ k'a la dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ a la ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ Daba Tunkara naamu i tɛgɛ bila n k'i sɔn maɲumanya to o ye ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Laya Jara ye i da tula wari dunko kuma min na n'o ye an ka sɔrɔdasiw ka minɛnzanko kuma ye e ko minɛli o tɛ senna wa i y'a ta k'a lajɛ min ye kununko tarata ye septembre kalo tile 28 san 2021 i b'a ye k'a fɔ min ye agent dɔ ye ministère de la défense des anciens combattants na e ko tɛgɛ ma da a kana wa a minɛna pôle économique financier maaw fɛ ka taa kɔsɛmɛ kasobonba kɔnɔna na joni Tumayi Traoré awɔ Tumayi Traoré ale a tun bɛ ministère de la défense des anciens combattants o kɔnɔna na min ye sɛgɛsɛgɛliw ye nafoloko sira fɛ ale ka baara kun ɲɛsin bɛ o ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni a to a taalen bɛ ye ko la ko min kɔni n'i y'a kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen tɔnsi wuli ka jɔ maa o maa bɛ yen k'e ye dɔrɔmɛ kelen dun sɔrɔdasiw ka minɛnzanko la bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye colonel Assimi Goïta ye cɛmancɛrɔ fanga jamanakuntigi ani a ka fangabulon ɲɛma n'o
ye premier ministre Dr Sogel Kokala Maiga ye o kale gado min ye furancɛ fitinin min ta mega kalifa o la jɔn kɔni be sa ko de kɔni gɛlɛ sabu ye ka jamana ni k'a dafiri ni k'a firi a sinka o kɔni tɛgɛ bɛ bɛɛ lajɛlen kunjɛ la kelen nafolo min n'o bɛ aw bolo k'aw datugu ka to la ka tila ka nafolo ni ka a minɛ o dɔ de talen filɛ ka ɲɛsin Tumayi Tarawele ma Tumayi Tarawele ale i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a bɛ taa fara maa minnu kan o de ye Sumele Bube Maiga ye ka taa se an ka ministre de l'économie des finances kɔrɔ ma madame Boire Fili Sisoko o fana tɛmɛlen kɔ kokura ko nin kojugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛla maa min tile la o de ye El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ye jamanakuntigi kɔrɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko yalima nin ko ninnu kun b'a la ka kɛ waati min na a tɛ a kalama wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ wa ko n'a tigɛla da o da dala a ko kɔni a b'a la ka terin cogo min na k'a yɛrɛ laban a na wele don dɔ ni k'a sɛbɛkɔrɔ ɲininka wa n'a jɔla la bɛɛ min ye kasoladon ye cɛkɔrɔba a bɛ t'i nɔngɔma Bamakɔ kasobonba kɔnɔna na nin kun ye sɛbɛn fɛn min n'a y'a sama ka bɔ soirée de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri Boubacar Sidiki a ka di na date bila diɲɛ nege tɛna kɔ Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi a bolo ko 600 siɲɛ 23 Boubacar Sidiki k'a dɔn minɛni dabɔlen don maa o maa ni sɔmingelen don k'a fɔ wari in kɔni a wasɔrɔsiw ka wari walima minɛnzanko i ye dɔ kara la Boubacar Sidiki i k'a dɔn kaso bo kɔni i tɛ kisi o ma Boubacar Sidiki min ye officier jalatigi maa 5 ani civil Boubacar Sidiki k'a dɔn tile 2 na tɛgɛ dara olu fana ka u dan bɛ kasoba kɔnɔ o ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a bɔ jɔnda t'a ko la bilen sabula Mali yɛrɛ de kɛra Mali ye Boubacar Sidiki i bɛ ka tile Mali dajira ni ka Mali barika ban Boubacar Sidiki makama i k'a dɔn ani sɔrɔ min b'a la a bɛɛ lajɛlen yewura sɛbɛnnikɛla ko faama kura n'i ma ɲɛ k'a fɔ i b'i sigi Maliden ka da i la Maliden ka da a ka jamana na Boubacar Sidiki k'a dɔn Mali ka segin a ka minɛnkɔrɔ kɔnɔ n'i ma nin wulikajɔ in boloda i k'a dɔn faama jugu ani ɲɛmaa jugu fɔ o fɔ bɛ yen minnu ye sɔnni kɛ a bɛɛ lajɛlen de ka minɛ wa minɛni dama tɛ koyi Boubacar Sidiki i minɛna a wa sɔmin kɛra k'a fɔ i ye sɔnyani min kɛ Boubacar Sidiki o sɔnyani fana a wari bɛɛ lajɛlen ka saalo ka bɔ i kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o de la min ye kiritigɛlaw ye min ye kiritigɛlaw ye Boubacar Sidiki k'a dɔn dabu ye sonatiw ye sabula i k'a dɔn a bɛ ne ka waati kɔni bɔ sonatiw ka nin minɛnzanko kuma min bi senna Boubacar Sidiki i da sera a ma Sumele Bube Maiga kasobonba ministre de l'économie et des finances kɔrɔ madame Philippe Boire kasobonba Mahamadou Kamara directeur de cabinet ministre de la communication a y'o fana kɛ kasobonba Boubacar Sidiki i k'a dɔn tile 2 na jalatigi minnu bɛ ni sɔmingelen kundu la a wa sɔrɔsikulu la k'a fɔ ko a wa dossier in kɔni n'a ka suru walima u bi dɔ kalama a la walima u ye dɔ dun Boubacar Sidiki k'a dɔn tɛgɛ dar'u kan i tulo fɔlɔ colonel Abdoulaye Wahabu Touré kaso Mohamed Lamini Jakite kaso commandant Adama Ayiwa Kaba kaso lieutenant Njo Konate kaso contrôleur financier min bɛ yen madame Sango Fatumata Bokum kaso a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ninnu welela kiritigɛlaw fɛ pôle économique la ka t'u ɲininka Boubacar Sidiki i k'a dɔn sigisigi ani kuma sidɔnbali fɔ o kɛra sababu ye tɛgɛ ka da o kan a ko maa 5 min minɛnen filɛ nin o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la kiritigɛla n'i y'a m'u da tubabu kan na ko mandat de dépôt o ye yɔrɔjugu ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn o dar'u ka ten ngami sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni kɔni jarila a wa réseaux sociaux kan kosɛbɛ ka kunnafoni in sɛbɛkɔrɔ bɔ Boubacar Sidiki nka min bi kɔfɛ n'o ka girin o de ye n k'i ɲininka a wa président Ibrahim Boubacar Keita président kɔrɔ a tun bɛ yaala dakabana avion min kɔnɔ o sani ko kuma Boubacar Sidiki k'a dɔn o fana ye ko ye min kɔni barika ka bon kosɛbɛ sabula n'i y'a ta k'a lajɛ san 2018 misubaw ni ɲɛgɔnw nana fara ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye nin dossier in wa nin kuma banna koyi nin gilasera i k'a dɔn kuma in tɛ fɔ bilen a kuma bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔra k'a ban nkalon b'u da Boubacar Sidiki i k'a dɔn waati kelen min kɔni ye kiiritigɛla min n'ale de labanna ka kɛ minisiri ye kiiritigɛlaw ka minisiri Mahamadou Kasoge o y'a jira k'a fɔ ko in bɛ sen na sɛgɛsɛgɛli misɛnnin caman kun bɛ yen min ɲɛ dɔn tɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn kɔsa in na sa ko ɲɛ dɔnnen u nana ko in wuli te balaw wasi ko kɔni wuli ma wo ma de b'a la k'a fɔ sɔmin gele don pôle économique et financier u tɛgɛ dalen di kan
a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Boubacar k'i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ani ɲininkaliw nana ye k'a fɔ janfa min donna nin ko in na wari min garagotora la Boubacar k'i k'a dɔn u ye jamana dafiri ka jamana janfa min na a fanga de bonyana fo k'a fɔ k'a to ten Boubacar k'a dɔn hinɛ tɛ nin na makari tɛ nin na n'i y'a dun Boubacar k'i b'a fɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ wari bakule min miliyari 9 ani miliyɔn 350 Boubacar k'i b'a ye k'a fɔ o de kɛra ŋanamu ye n'i y'a mɛn tubabukan na fo usage de faux Boubacar k'i k'a dɔn a fanga bonyana wari fana bɛ yen miliyari 29 o tuma anw ye dangadenw de yan danga de b'anw kɔ ni wari ko a ko ka girin han hinɛ ta hinɛ ta wa i b'a ye V8 e m'a ye V8 dɔgɔya an bɛ bɔ na sa wa a dogolen don foro ni fɛnw kɔnɔ a bɛɛ bɛ taa bɔ a bɛ ɲɛnabɔ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn foroba cakɛla u ni minen bɛ u tɛsira u ja ka gɛlɛ u kɛra subaw de ye Boubacar k'u dabiri jamana joli la ka a sɔnsɔn sɔmin kelen don maa o maa na k'a fɔ bolo se ka magow la i kɛra sɔrɔdasi o i kɛra sibili o Boubacar k'i k'a dɔn tɛgɛ bɛ da bɛɛ lajɛlen kɛ kɛra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa dɔ bɛ yen maa kun tɛ ka da la k'a fɔ o fana bɛ wele min ye fodi ye Tanjogora Boubacar k'i fodi ye Tanjogora o ye maa kananenba ye kɔsɛn in na o ye kunnafonidi dɔ kɛ kunnafonidi in kɔni b'a jira de k'a fɔ a ka ja baara min daminɛnen bɛ sariyatigiw fɛ Boubacar k'an k'a kɛ nafa min b'a la a bɛ na ni jamana ɲɛtaa min ye a bɛ na ni hakilisigi min ye jamana kɔnɔ a fanga ka bon sabula faama kura tɛna jamana kɔnɔ bilen Boubacar ni min ɲɛsin waridunnaw kɛlɛli ma jamana nafolo n'i m'a makara a ko nin damanda de bɛ kɛ sababu ye Boubacar k'a dɔn k'o ka nɔgɔya a ko hali bi n'i y'a ta k'a lajɛ jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita Mali fiɲɛ i k'a dɔn Mali yɛrɛ keleku sababu ale ye san 7 Allah Suba Boubacar min ye ka kuma tɛ mina sogo bosɔrɔ la kan 2013 votew n y'a fɔ bɛɛ ye awa a ka ko kun kɛ b'a fɔ ko ala ko fana koyi ala ko tɛ koyi hali maa minnu tɛ se ka taama u n'u mɔdenw bɛ taa gilekibajatigi n tɛgɛ d'a kan n'i y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ Boubacar k'i sira tigi ɲɛ Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ 2013 2017 maliden kɔni Boubacar i b'a ye k'a fɔ IBK n'a ka jama o kɛra sababu ye ka wari min diɲɛ Mali kɔnɔ i tulo fɔlɔ dɛ miliyari 300 300 miliyari ka waati la sɔrɔdasi min ni n'o ni tola an ka manamana ko in na a ɲɔgɔnna sɔrɔdasi ma deli ka sa présidence ka fanga na Boubacar sɛbɛnnikɛla ko a ko vérificateur général y'a se kɛ sabula o ye wulikajɔ caman kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ fiɲɛ caman min bɛ a bɛɛ lajɛlen fɔra nka Boubacar k'i ka IBK tile la i k'a dɔn a bɛɛ kumakolo gansan sabula nafa ma y'a la min ye wulikajɔw ma kɛ vérificateur général mana fɔ nin wari in tununa san wɛrɛ fɛn bi tunu ye o ka girin ka tɛmɛ o wari kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi l'informateur ma an b'u fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min u k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura nouvelle horizon maa min wulilen bɛ ni ka kuma o de ye Mahamani Toure ye Mahamani ko min ye maître Kasimu Tapo ye k'a y'i sen bɔ Sumeli Bube Mayiga ka taa se madame Buhari Fili Sisɔkɔ olu minnu minɛ bɛ Ala ni anw ka sɔrɔdasiw ka minɛnsanko sababu nafolo min n'o tununna n'o kɛlen bɛ u ka kasoladon sababu ye ko min ye maître Kasimu Tapo ye k'a y'a sen bɔ koyi min ye sɔrɔdalidenw ni lafasali ye ale y'i sen bɔ o la avocat wɛrɛ minnu bɛ yen n'a n'olu kun fara an bɛ ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ka fɔ la ale de kun y'u la maa kɔrɔbalen ye bawo min ye ancien bâtonnier ye n'o ye avocat ka jɛkulu ɲɛmaaya a y'o kɛ jamana in kɔnɔ wa a ka wulikajɔ o dogon tɛ maa na wa min ye a ka client ye maa o maa kɔni bɛ n'i y'i ka ko ta n'i ka kalifa maître Kasimu Tapo la a n'a baara kɛ ani journaliste don fo ka se a hakɛ la min ye wulikajɔ caman ye a lakodɔn b'o la jamana faso Maliba kɔnɔna na ha ka ja Mali yɛrɛ kɔ kan wa n'i y'a ta k'a lajɛ a kɔni ye nin kunnafoni bɔ ni k'a sansalama a y'a jira k'a fɔ min ye Sumeli Bube Mayiga u ka lafasali ka taa se madame Buhari Fili Sisɔkɔ ma ale ye a yir'o la k'a fɔ ko min ye ale ka kɛrɛfɛ toli ye ko kɔni k'o bɛna kɛ wajibi ye ko bawo ko min ye nin mɔgɔ ninnu nɔfɛ tɔ mankan ye k'a b'a la ka taa sira min fɛ a n'a bɛ ɲini ka bila minɛn min kɔnɔna na ko politique dama an da dɔrɔn don bawo n'i ye a lajɛ nanzarakan na ko c'est procès est purement politique
et va faire l'amalgame. Ɲagamili o kana don a ko la. I b'a ye k'a fɔ min ye maître Kasimu Tapo ye a ko a b'a sen bɔ. Ko bawo min ye réseaux sociaux sanfɛla ye tɔgɔcɛn caman bɛ ni ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma wa min ye a mana kuma o kuma fɔ k'a to ninnu ka lafasali la i b'a ye k'a tɛna minɛ maaninfin bɛɛ sɛbɛ la bawo min ye maître Kasimu Tapo ye ko hakilinajigi min ye affaire Guillaume Sarr ye olu minnu kɛla sababu ye ni kana sɔrɔdasiw ka minɛnw ni k'o di anw ka jamana ma ni a ko tilala ka don bisi basa la ni maître Kasimu Tapo kɛla o cɛkulu ye n'o ye société in ye ni k'o lafasa o lafasali senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye an ka kiiri tigilamaw ye u ye anw ka jamana faso Maliba ni k'a ɲagi k'a fɔ k'a ka miliyɔn sigiyɔrɔma caman sara Guillaume Sarr ye o ta ko taara wolo fɛn min na bɛɛ lajɛlen bɛ o kalama wa min ye maître Kasimu Tapo ye a ko o kɔrɔfɔ in halisa fo ka na se bi ma o kɔni dama an da de farala ɲɔgɔn kan min kɛla sabu ye n'ale min sen bɔ ale mana fɛn o fɛn fɔ o tɛna minɛ maaw yɔrɔ wa a bɛna kɛ i b'a fɔ a b'a la ka ninnu lafasa kalo kan waasa ko bɛɛ lajɛlen ka jɛya bɛɛ lajɛlen ye jamana seleke naani kɔnɔna na min ye maître Kasimu Tapo ye a ko a bɛ sen bɔ ninnu ka lafasali la n'o ye Sumeli Bube Mayiga ye ani madame Bɔre Fili Sisɔgɔ wa min ye avocat tɔw ye minnu n'olu ka yamaruya n'o ka ɲɛmaya kun t'a mɛn ka di ale ma ko ale na ɲɛmaya to maa wɛrɛ bolo o k'i wakili don maa fila in ka journalido la waasa fɛn min sababu bɛ kɛ sababu ye k'u bɔ kaso la o fɛɛrɛ ka tigɛ u fɛ ko nka k'ale n'i jɔ kɛrɛfɛ fɔlɔ nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don Bɔkasiriki ne bɛ n bolo Bɔka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil Bɔkasiriki sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Sirili Kulubali Sirili ko a ko 340 ani 40 o ka tunu i ko to 40 la Bɔkasiriki o ka gɛlɛ jamana wagande kɔnɔ o tuma ministre min i k'a dɔn n'a tɔ ye ko ministre Madina i k'a dɔn a b'i ni ka sumaya dɛ n'a ma wuli ka jɔ boloda joona Umaru Mahamadu Ba a laban kana boli ka taa ni jamana wari sɛbɛnnikɛla ko a ko vérificateur général a k'a dɔn ni hakili b'a a ka ko la a ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɛra sababu ye Bɔkasiriki i k'a dɔn cakɛda min i k'a dɔn n'u k'a ma ko Anaki i k'a dɔn vérificateur général taara sɛgɛsɛgɛli kɛ ɲɛmaa de Umaru Mahamadu Ba ye fiɲɛbaden yɛrɛ a kɔfɛ sabula sɔmi kɛra k'a fɔ 300 ani 40 Bɔkasiriki k'a dɔn tununa ministre kura nane min ye madame Madina Sisɔgɔ ye ministre des transports des infrastructures a nani bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ muso ŋana don i k'a dɔn baara kɛ ko ɲuman a y'o ɲɛdɔn sabula cɛkɛda n'o ye a ka minisiriso ye a bara k'a fura nka a bɛ ni ka sumaya dɔɔni min ye Umaru Mahamadu Ba ka ko ye sɔmi kelen don Umaru Mahamadu Ba la a kana na boli dɛ sabula Anaki ale de y'o ɲɛmaa ye Bɔkasiriki k'a dɔn tuma min ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw taara u y'a ye k'a fɔ Anaki ANAC o tɛ Anaki ye de Agence nationale de l'aviation civile o don Bɔkasiriki sɔmi kɛra k'a fɔ fulakɛ min ye ba ye i k'a dɔn a ka wari doncogo ni wari bɔcogo u jɛlen dɛ a ye ko in kɛ a kelen na Bɔkasiriki i k'a dɔn kelen na taamali kelen na maa min kelen bɛ yaala ni kɛ Ala ye maa t'i sɔsɔ Bɔkasiriki nka min ye a wari dun ye o kɔni yera a yera k'a fɔ ayiwa min ye Umaru Mahamadu Ba ye directeur général ANAC Bɔkasiriki i k'a dɔn 340 a kelen y'i da u ka k'o fiyɛ nka ɲininkali a yɛrɛ bɛ kuma caman fɔ sabula kuma porokotolenw ani kuma banaminenw a b'o fɔ a b'a jira k'a fɔ cakɛda in baarakɛla caman bɛ yen ɲɛmaa caman bɛ ale kɔni ye ɲɛmaa ye i k'a dɔn olu ka kɛwale an'u ka baara kɛcogo i k'a dɔn u m'ale yɛrɛ ja o de la a kelen bɛ ka jalakiba caman bi min ye kadiri minnu yɛrɛ bɛ ANC la min ye agent comptable ye Musa Wologem Bɔkasiriki a kɔni kelen bɛ k'o sɛbɛkɔrɔ nɔgɔ k'o sɛbɛkɔrɔ jalaki sɛbɛnnikɛla kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ sabula korokaraw de bɛ ɲɔgɔn gɛyɔrɔ dɔn ko an bɛ don min na ko bi ministre Madina kɔni Bɔkasiriki i k'a dɔn a ka wulikajɔ boloda joona sɔmi kelen don k'a fɔ min ye Anaki ye a directeur ba min ye Umaru Mahamadu Ba ye Bɔkasiriki a ka wari duncogo cɛ ka jugu kosɛbɛ sabula maa kelen yɛrɛ bɛ se k'i da 300 ni 40 kan o ka ca Yoruba wari la cogo min na o bɛ maanifin kamana guwa min ye ministre y'a nafura dama a kɔni bara ka baaraw kɛ Bɔkasiriki a bara ka taa yɔrɔ lajɛ ni ka sɛgɛsɛgɛliw boloda min ye directeur général ye Anaki min ye Umaru Mahamadu Ba ye yalima i k'a dɔn bolomasa ma a minɛ dɛ hali bi ka da dalu jumɛn in na a bɛ minɛ yalima ayiwa a ka girin de wa yalima a dugulen bɛ mun kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko ministre Madina n'a ta kalama nin y'a ɲɛfɔli a ye i k'a dɔn sunba kule dalen bɛ Anaki la n'a ma wulikajɔ kɛ joona Dankɔrɔba kana maa min bɛ baara kɛ aviation na o t'a manko dɛ ayi dɛ o bɛ ka maa caman gɔn dɛrɛ sisan aéroport la i tɛ taa o kana tigɛ
ale aéroport barakɛla ye a jɔ n ka avion kɔnɔna in lajɛ a bɛ cogo min ka sin k'i dogo a tɛ taa dɛ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli la an bɛ taa jibi fa Boubacar Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ de wa Tunkara ko sentigɛ bɛ ta ka banabaatɔ min ka bana furakari n'an ka activité ma sɔrɔ o la ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'annonceur l'annonceur ko min ye dɛmɛ min n'o bɛ ta ka di an ka kunnafonidilaw ma n'o ye aide à la presse ye e ko a ko t'a fɛ ka sumaya wa a bɛ ɲini ka san 3 bɔ bi i b'a ye k'a fɔ dɛmɛ min n'o bɛ ta san o san ka di anw ka kunnafonidilaw ka jɛkuluba ma o kɔni nafolo in k'a tunu bɛ i b'a fɔ todenw bɛ nugu la bawo n'i y'a lajɛ min ye coronavirus ye o n'a fɔra dama anw ka jamana kɔnɔ kana bɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ lɛriw kan caman kɔni kun t'a la jamana ɲɛmaaw yɔrɔ a donni kama ko dɛmɛ na ta ni ka ɲɛsin anw ma bawo a kɛla sabu ye ni k'anw ka baara caman bɛ yen ni k'o don bisiba t'a la o kɔni kɛla sabu ye sɔgɔma in na min ye anw yɛrɛ ka faraɲɔgɔnkanjɛkulu ka kumada ye u kɔni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ anw yɛrɛ jabalaba la waasa min ye ɲɛfɔli ye an'u ka dusumakasa an'u ka yeta ye fɛn min ye camanjɔrɔ fanga ko in na o ɲɛ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali kɛ wa jarala fana k'a fɔ min ye nafolobamugu kule ye o t'a la ka di seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma n'o ye artisiw ye min kɔni bɛ se ka kɛ sabu ye coronavirus o dɛmɛ kɔlɔlɔ min yɛlɛnna u la dɔ ka se ka bɔ o degun la miliyɔn 700 bɔ ɲɔgɔn k'o t'a la ni ka di an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma ko nka ko anw minnu bɛ yen n'anw bɛ kɛ sabu ye ka kunnafoni ka manifin bɔ dibi la ka kunnafoni ni k'a sansalama jamana seleke 4 kɔnɔ ko yalima k'anw ni nafolo man kan wa coronavirus a nafolo bɛ se ka tila cogo di k'anw sen tɛ a la o kɔni o kɔrɔfɔ o de b'a la ka sansalama sisadani na maison la presse ɲɔgɔn ye kɛ soba kɔnɔna na Bamakɔ n'o ye Mali faaba ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ i b'a ye k'a fɔ u y'u sɔnni sigi ko caman kan u ko u y'a jira k'a fɔ min ye a bɛ waati jan bɔ kabi waati min na Général Moussa Traoré ka fanga n'a dafirila min bɛna marisi kalo dɔ ma san 1991 i b'a ye k'a fɔ kunbɛn belebele dɔ kɛra n'a bɛ wele ko conférence nationale août ani septembre a kɛra o furancɛ de kɔnɔna na o senfɛ maaba caman kun wele ani jɛkuluba caman wa a jirala kɛnɛ in kɔnɔna na a donni kama k'a fɔ ko min ye anw ka kunnafoni dilaw ye ko dɛmɛ ka ta ka ɲɛsin u ma k'u jɛniyɔrɔ ko a yela ko wa k'u ye jɔyɔrɔba kɛ fanga dafirili la o tɛmɛnen kɔ kokura min ye kɔrɔfɔ min n'a bɔla ka bɛn a donni kama san 1991 la o de ye ko dɛmɛ min n'o bɛ ta nafolomugu la ka di parti politigiw ma dɛ n'o ye an ka fɛɛrɛtɔ ninnu ye ko nafolo ka bɔsi ka b'o bolo ni k'a di journaliste wa o kɔni o don kɔfɛ kɔrɔfɔ in sɔnkɛlaw ma bɛnkɛla o kan i b'a ye k'a fɔ maa min n'o sigina 91 kɔfɛ n'o bɛnna 1992 ma Alpha Umaru Konare ale de kɛra jamanakuntigi ye démocratie nalen i b'a ye k'a fɔ a kɔni nana fɛn min kɛ bɛnkan min n'o kɛla conférence nationale sali kɔnɔna na a m'o bɔ a sira fɛ a ye parti politigiw ka nafolo a ye nafolo di olu ma wa minnu kɔni ye don kibaru silamɛw ye o kɔni olu ka nafolo o bɛɛ b'a la ka taa hali sini wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ i b'a ye k'a fɔ min Elhaji Bun Bokari Keita ye jamanakuntigi kɔrɔ o fana nalen san 2013 i b'a ye k'a fɔ a ye layiru ta ka layiru kan di a fɔ ko min ye don kibaru silamɛw ye k'u bɛ degun kɔnɔna na o ni dɛmɛ ka kan dɛmɛ kan ka ta ka ɲɛsin u ma o kɔrɔfɔ fana bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ fo ka na se coup d'état kɛdon ma utikalo tile 18 san 2020 i b'a ye k'a fɔ a m'i kɔfilɛ anw na wa min ye sefo wari miliyari 3 bɔ ɲɔgɔnko ye o kɔni o de kɔni b'a la ka taa ni ka dun parti politigiw fɛ ka taa sɔrɔ min ye aide à la presse ye o nafolomugu 200 millions san o san min kan ka di aw ma o kɔni o t'a la k'o di wa laɲini bɛ fɛn min nɔfɛ n'o ye bi yɛrɛ ɲɔgɔn ye kunba yɛrɛ ye k'o de ye arrière min bɛ ni san 3 min tɛmɛna ni aide à la presse n'a ma bin dɛ k'a ka sara a saralen kɔ min ye anw ka nafolo ye a ka bɔ bolilasɔnli la a ka fara anw ka budget national kan nafolo in ka to ka taa ye k'a di don kibaru tigilamɔgɔw ma o fana tɛmɛnen kɔ kokura dɛmɛ wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka se aw ma o de ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɛ anw ka kunnafoni di so ninnu k'u sigi sen kan walima an ka kunnafoni di gafo ni ka u sigi sen kan min ye tɔtoli ye o ka kɛ anw ye n'a bɛ wele ko exonération o ko in o ka bɔ sugo kana ni k'a dankɛnɛmaya ko bawo ko n'i ye anw ka miliyɔn 200 in ta k'a da UEMOA yɛrɛ jamana minnu bɛ a kɔnɔna na ko n'an taara Côte d'Ivoire jamana kan olu ka aide à la presse san o san ko miliyari 1 ani miliyɔn 75 o de bɛ di u ma Burkina Faso miliyɔn 300 o bɛ ta ka di olu ma wa fana tɛmɛnen kɔ kokura min ye Togo ye olu bɛ miliyɔn 500 sɔrɔ Niger jamana olu minnu ka président n'u b'a la ka anw tigɛrɛma an ka jamana kɔnɔna na yan miliyɔn 400 o bɛ ta ni ka di don kibaru tigilamɔgɔw ma ko wa ko nin ko in kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ bila sariya min kɔnɔna na o de bɛ wele ko loi 00046 min taara jouer kalo dɔ tile 7 san 2000 wa article min bɛ a kɔnɔna n'o article 32 o b'a jira k'a fɔ min ye don kibaru
silamɛw ye ko nin dɛmɛ ka kan min ye nafolo ye o ka di u ma o ni fɛn o fɛn ka kan makaamana ka taa ni ka da u kan nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'annonceur kɔnɔna na Marikacɛndaw Mariatu Konate a ka fasiri don. I t'i hakili sigi. Bɔrɔjirigi. Tezara premier mɔna. An k'o min fɔlɔ ka kunkolo lafiya. O bɛ bɛn. Ka sɔrɔ ka segin ka na. O bɛ bɛn. Karamɔgɔ Dɔgɔ Tunkara. Naamu. Ko maa min ka saraka ma bɔ Bamako la. Danganda sigilen bɛ k'i ma wajibi. O tiga ka n'i minɛ fiyewu. Ne ko bala cogo bɛ di. Bɔrɔjirigi n bɛ n bolo bugɔ ka don. N bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le SOF. OAM. Nin y'a ka fasiri ye. Bɔrɔjirigi k'a dɔn baara kɛko ɲuman. I k'a dɔn i k'an ka fo ni ka tana na. Jango ka baara kɛ ka ɲɛ jamanadenw ye. I ni foli ka kan. Agence Almadina Voyage. Bɔrɔjirigi n'o to a fɔra jamana in kɔnɔ ka ban i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min don. Hiji ani Imura. A kɛko ɲuman jamanadenw donini maa miliyɔn caman. Ni ka taa n'u ye Makan. Damu ni Makama ani lafiya. Bɔrɔjirigi n'a y'i diya a fɔ ko Agence Almadina Voyage. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔrɔjirigi k'a dɔn awa gɛlɛya kelen na. N'i ye gɛlɛya bɛɛ i b'a sɔrɔ a fila bɛ ɲɔgɔn. N'i ye gɛlɛya bɛɛ i b'a sɔrɔ a fila bɛ ɲɔgɔn fɛ. San 2019 Bɔrɔjirigi i b'a ye k'a fɔ min ye Agence Almadina ye. Bamakɔ doafiyɛ cɛmancɛ a bɔ tasuma dɔ ko wulila ye k'u ka yɔrɔw jeni. Bɔrɔjirigi k'a dɔn ko wɛrɛ nana fara o kan sabula Covid-19 o kɛra sababu ye a wa baara caman bɛ yen o ka jɔ. Jango Hiji ani Imura. San 10 san yɛlɛma. Bɔrɔjirigi bi baara min na i y'o sɛbɛn kɔrɔsi dɔn. Agence Almadina i b'a fɔ kun b'o de kɔnɔ. Bɔrɔjirigi k'a dɔn ayiwa min ye yɔrɔ kura ye k'a dilan. Bɔrɔjirigi i k'a dɔn ka bureau falen. I k'a dɔn camancɛ yɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen falen ka se ka ɲɛda kura di yɔrɔ ma. O baaraw de kɛra. Bɔrɔjirigi k'a dɔn yɔrɔ kurubungari o kɛra septembre tile 26 dimanche tɛmɛnen min ye jamana maabaw ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan. Sɛbɛnnikɛla ko Agence Almadina n'olu tɛ bila kɔnɔ ye min ye a ɲɛmaaba ye n'o ye Mahamadu Kamara ye. Bɔrɔjirigi i k'a dɔn a ye Ala tanu boloda ni ka foli tanu kɛ. Jamaba min nanen filɛ jama sanuya min nanen filɛ nin Agence Almadina na ka n'u ka awa yɔrɔ kuraw lajɛ bureau kuraw dilanni lajɛ a ye foli ani tanu kɛ. Bɔrɔjirigi i k'a dɔn agence de voyage min ye Bayisu Kanute i k'a dɔn o kun bɛ kɛnɛ kan min ye ministre de la culture et de l'artisanat du tourisme Seydou Konate ale kun taara ministre nɔnabila. Bɔrɔjirigi i k'a dɔn ministre des affaires religieuses culte Mamadou Issa Kulubali ale taara ministre nɔnabila. Sɛbɛnnikɛla ko in daminɛna kuranɛ kalan na. Bɔrɔjirigi kuma min kuranɛ kalan tɛmɛnen kɔfɛ min ye wulikajɔ ani bonya ni tɔnin ye Agence Almadina ɲɛma i k'a dɔn Kamara a ye foli ani tanu kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma. Agence in sigi Wuradama a ye Makama ani lafiya min kɛ jamanadenw ma minnu bɛ taa Hiji la walima Imura la san o san. Bɔrɔjirigi a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn kabini san 1996 agence in dayɛlɛla san 30 taa ka segin a kɛra sababu ye u ka nɔ caman bɔ Magan dugu kɔnɔ Hiji kɛko ɲuman min ye avion biyew feereli ye. Bɔrɔjirigi mobili ni mɔgɔw b'a la wari min na wari ci Agence Almadina maa ko nin don kɔfɛ maa ye jamana kɔnɔ bilen. Mamadou Kamara i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ u ka bureau minnu ni tasuma tun y'a jeni u filɛ ka segin a bɛɛ lajɛlen kan ni k'a dilan kura ye. Bɔrɔjirigi waasa ayiwa maa minnu bɛ taa Magan u fɛ u ka donyɔrɔ n'u ka bɔrɔ u bɛ se ka lafiya cogo min na. A ko gɛlɛya Ala de b'a se adamaden ma. Tasuma kun ye yɔrɔw minɛ min ye Covid-19 o fana nana fara kow kan u bɛ ne ka san fila bonyanko bɔ i k'a dɔn taama ti kɛ bilen. U dalen don a la u denganiyanen don n'a ye k'a fɔ min kɔni ye san wɛrɛ ni Ala jɛna n'a ye. Magan da kɔni i k'a dɔn siraw bɛna bɔ sabula Saudiya jamana u ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ. Arabuw fana ye lɛtiri caman ni ka foli ni tanu ni k'u ta k'a sɛgɛrɛ i k'a dɔn awa Ala kungo min kun y'a sɔrɔ n'o ye tasuma mɛnɛ ye awa yɔrɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mahamadu Kamara ye a ko a nisɔndiyalen bɛ hadamaden i ka da Ala ko la fɛn o fɛn ni o de ye maanifin sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ fara Ala de la. Agence Almadina bilama i k'a dɔn a yanga ka bon kosɛbɛ a bɛ Ala fo k'o waleɲuman dɔn. Agence wɛrɛ minnu bɛ Bamakɔ Bɔrɔjirigi olu bɛɛ lajɛlen ciden bila ka taa kɛnɛ kan ka taa dogodongu ye ayiwa i k'a dɔn yɔrɔ kura dayɛlɛli la. Bɔrɔjirigi o de la min ye Kamara ye i k'a dɔn a k'a bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma. Saudiya ɲɛmaaw Bɔrɔjirigi u ka wulikajɔ ni cɛsiri u ye dɛmɛ min da k'ale sɛgɛrɛ sabula u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ san 30 bɔ. Nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le SOF kɔnɔ a ka bi bɔli la. Le SOF maaw karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u bɛɛ lajɛlen
lajɛlen fo ko maanifin tanoli a kana bila k'i sa dɔw kɔnɔ min ye Bagineda kapu ɲɛmaa ye n'o ye madame Dedewu Mahamana Traoré ye ko médaille ma ta ni ka di a ma wa maa kofɔlen n'i y'a ta k'a lajɛ directrice du cap de Bagineda n'i y'a lajɛ a ka wulikajɔ o dogon tɛ maa na wa ka se k'a ye ka na n'a ye Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan maaw k'a ye k'a ka baarakɛtaw dɔn o sababu bɔla an ka ministère de l'éducation kɔrɔ la n'o ye Barthélemy Togo ye Barthélemy Togo ale ye madame Dedewu Mahamana Traoré a y'a ye Nara de Nara lakɔli karamɔgɔ kun don a y'a jɔyɔrɔ mun kɛ yen o kɔni o kɛla bɛɛ lajɛlen ma sababa ye o kɛla sabu ye danaya ka da a kan ka na n'a ye k'a bila cap de Bagineda o kunna o ɲɛmaaya o taara bɛ k'o di a ma kɔsada in na min ye colonel Assimi Goïta ye muso in yɛrɛ ka wulikajɔ kama i b'a ye k'a fɔ médaille dɔ ta la ni k'o taara a disi la koyi n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ a décoré min bɛ wele ko médaille du mérite national avec effigie o kɔni o baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ colonel Assimi Goïta fɛ wa n'i y'a lajɛ fana min ye kabi san 2017 i b'a ye k'a fɔ a nana nin centre d'animation pédagogique Bagineda a nana o ɲɛmaaya la wa a nafura dama kana bugɔ sisan la i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni baara man d'u ye n'u tɛ baarakɛla yɛrɛ fɛ jamana in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bagineda kapu o kɔnɔna na olu kɔni wulila ni toit suguya bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin muso in ma n'o ye madame Dedewu Mahamana Traoré ye madame Dedewu ale tɛ maa lamɛn koyi n'a ye hakilina minnu da fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sabu ye k'an ka kalanko ni k'o bɔ nɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ a ka kapu ka danganiya kɔnɔ Bagineda n'a lamini o kɔni a b'a la k'o fɛɛrɛw tigɛ doni a dugujɛ a ko bawo min ye jamana ye a ka sinsin a ka ɲɛtaa sɔrɔ o de ye ni kalanw kɔni n'o ye kalanko ye n'o donna bala min ye jamana siniɲɛsigi ye n'o ye denmisɛnninlakaw ye olu ka kalanko ɲuman sɔrɔ min ye sɛbɛn masaw ye walima se tɛ masaw ye bɛɛ lajɛlen ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen mana kalan sɔrɔ o bɛ kɛ sabu ye an ka se k'an jigi da denmisɛnw ka donna waatiw nataw la bon min ye dame de fer ye a bɛ wele ten madame la dame de fer o kɔni o sɔrɔla a ka cɛsiri fɛ a n'a ka wulikajɔ ani n'a ye ko min minɛ tiɲɛ kɔni kan a t'o bila o y'a min ye a ka wulikajɔ ye o de kɛla sabu ye min ye hali siniwaw ye fo ka taa se anglais ma olu ye tableau de distinction ta ni ka di a ma a yɛrɛ a kɛlen kɔ ka yan walanw salo ka ban a taara munumunu salo kɛ ka taa kalan dafa kalanw kɛ Faransi jamana kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ nin bɛɛ lajɛlen de kɛla sabu ye danaya ka da a kan ni ka sugandili kɛ ka bila cap pédagogique a fɔ cap d'animation pédagogique o min n'o filɛ nin ye Bagineda kɔnɔna na maa bɛ se k'a fɔ waati ni don nataw kɔnɔna na ka ninnu kelen kelenw to anw ka jamana kɔnɔna na lɔgɔliko a tɛna don bisi basa la nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le démocratie kɔnɔna na Lasi Sanu a ka wulikajɔ Bɔkari i k'a dɔn o kutumu kelen kɔnɔna na awɔ min ye collège moderne Daba Tunkara min Allah kapu collège moderne Daba Tunkara min filɛ nafadi yɔrɔ la ɲinan defu o y'anw yɛrɛ ka lɔgɔli ye 80% a bɛɛ ta ɲinan ye lɔgɔli in sanfɔlɔ de defukɛlaw ka defu k'a kɔnɔ non o b'a jira k'a fɔ kala b'a la ka kɛ 80% kɛmɛ o kɛmɛ maa bi segin bɛɛ ye defu sɔrɔ o ka ɲi Manca Tunkara i k'a dɔn a fana kapu kan ka bandiri d'a ma 80%. Bɔkari n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Bertin Dakwa nin y'a ka sɛbɛn ye Bɔkari Sidiki i k'a dɔn a wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan min ye a politiki bunaku ye URD a kelen bɛ ka tabale gosi min ye tɔndenw ye i k'a dɔn hakili jaga ka bɔ maa min bɛna tasa ni ka kɛ k'i ɲininka ayiwa URD ka candidat ye président ɲini bunaku kan sɛbɛnnikɛla ko ayiwa URD président Saliku Sanɔgɔ i k'a dɔn a kun ye lettre kɛ ka ɲɛsin min ye section bɛɛ lajɛlen ye ni maa b'a ka yɔrɔ la walima a ka d'a ye maa min ka kɛ candidat ye URD la o kuma a bɛ sɛbɛnni kɛ ni k'o ci o sɛbɛnni in yɛrɛ bɛ kɛ ka ci a bɛ bɛn don min ma sɛbɛnnikɛla tile 24 e ko ayiwa sɛbɛnfura yɛrɛ ma dafa wa sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko kɔni bannen jatew nana bɔ dossier 6 maa 6 o de kan bɔlen bɛ URD i k'a dɔn a président ɲini bunaku kan maa fɔlɔ maître Demba Traoré ministre kɔrɔ don i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye a jɔyɔrɔ ka bɔ parti kɔnɔ kosɛbɛ ale taara i ka ŋaniya siri Kayikaw fɛ yen duwakun tɛmɛnen na Mamadu Igor Jara i k'a dɔn ayiwa Dankɔrɔba Bamanankɛ bilen
a fana y'i kanbɔ a fana ye minisiri kɔrɔ ye a delila ka kɛ wa candidat ye présidentielle la san 2018 maître Abdul Wahabu Berté a fana ye minisiri kɔrɔ ye i k'a dɔn bureau exécutif national URD a bɛ cɛmancɛ kolo la Madu Jalo o fana ye wa président jeunesse parti ye i k'a dɔn ani Adama Kulubali ka taa fara n ɲininka wa Bubu Sise sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi min kɔni ye wulikajɔ ye octobre kalo tile 23 o de bolo dalen don hakiliw ayiwa ani ŋaniyaw ka siri i k'a dɔn min mana kɛ jamatigi ye i k'a dɔn bolongani ka ɲɛsin o ma sɛbɛnnikɛla ko kabini sisan dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise i k'a dɔn a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sabula min ye section 45 ye o bɛɛ lajɛlen jigi dalen don Bubu Sise kan a yɛrɛ m'a dogo sabula a y'a jira k'a fɔ ale kana URD la fɛn damadɔ don Bakari Sidiki i k'a dɔn politiki baara tɛ taa maa minnu bɛ n'a ka hakilinaw kelen ye a ka taa fɔ o ye kelen ye wa o tɛmɛnen kɔfɛ jɛmu fanga sinsinni ani jɛmu fanga ɲɛta ale b'o dalu kɔnɔ wa min ye jamana kanu ye ani jamana ɲɛta jango démocratie sinsinni i k'a dɔn a y'o kɛlɛbaa ye hali n'o y'a sɔrɔ a mɛnna a ma kuma i k'a dɔn a lafiyalen don i k'a dɔn dɔnda la jɔrɔlen tɛ min ye URD a nakun tɛ dɔwɛrɛ ye sabula Sumayɛlɛ Sise k'ale to a ka baara la Sumayɛlɛ Sise ngwara daba don o y'ale sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ ni kangaridaw ani ka ladilu k'a bila o siraw kan Sumayɛlɛ y'o min kɛ wa o tɛmɛnen kɔfɛ u gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ wa URD kɔnɔ cɛw ni musow hakilina min b'u la o de ye parti yɛrɛ a ka sandalama ani ɲɛta minnu fɔlen don a kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen y'ale da URD la wa a tutigɛbaw y'ale yɛrɛ sɔmaw ye ale yɛrɛ balima caman de ye URD tutigɛba ye nin ko damadɔ de kɛra sababu ye a ka don URD la o tɛmɛnen kɔfɛ a na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sabula danaya min dalen don a ka jɛnɛkaw fɛ yen a na ko bɛɛ lajɛlen kɛ n'a kɛra garijɛgɛtigi ye URD kɔni ka san sɔrɔ cogo min i k'a dɔn o y'a ka hakilina ye ni kuma damadɔ min kɔni fɔra nin bɛɛ lajɛlen dɔ fara a ka makaama kan sabula kadiru ka taa se cɛw ni musow ma ninnu bɛɛ lajɛlen hakilina ye kelen ye i k'a dɔn a wa sɔn ka kɛ min kɔni ye Bubu Sise ale ka taa ka k'an ka kadira ye o y'u ka hakilina ye nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni info matin n'a y'olu fo ne bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant maa min n'o o kɛn bɛ ka kuma ya o de ye Masire Jɔpu ye Masire Jɔpu ko kununko ko madiya kununko madiya a madiya anw ka marabolo fɔlɔ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ jijeni kɔnɔna na min ye route nationale 22 ye ni a yɔrɔ yɛrɛ ni a bɛ furancɛ min na o de ye Sebabugu ani Kuala ye Kayisira awɔ o ni Bamakɔ cɛ kilo 180 n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ni Bamanjilakaw ye o kɔni o ye ja de da anw ka nin finitigilakaw ɲɛ minnu n'o kun b'a la ka cortège dɔ ni k'o lakana ni ka taa anw ka damabɔyɔrɔ dɔ la n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye nin Bamanjilakaw ye kɛlen kɔ ka na jan da anw ka maaw ye n'an ka maaw u nana ka na bɛn o ambisukari kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ mugutiw kɔni wulila u ni ɲɔgɔn cɛ min ye anw ka finitigilaka maa 5 ye olu kɔni olu fatula min ye maa 4 ye olu banana wa maa 4 ninnu na minnu banalen don dɔw bɛ yen f'u bana cogo juguya la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ kokura min ye porto n'i y'a ta k'a lajɛ min ye u ka porte char ye porte char fo ka taa se pick-up ma o kɔni nin Bamanjilakaw ye tasuma wuli nin bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban pewu n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ kokura min ye pick-up 2 ye minnu kɔni bɛ yen ni marifaw kun b'u sanfɛ n y'a dɔn mugutiw kɔni wulilen ko ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen b'a la k'i ka fan ni k'o makara i bɛ se k'i tɔɲɔ ni k'o kisi nɛgɛden ma cogo min na o kɛla sabu ye maa ninnu y'o t'o la dɔrɔn purukusu u taara n'u yɛrɛ ye min ye pick-up 2 ye marifaw bɛ minnu sanfɛla la wa min ye dɛmɛ kɔni o kɔni t'a la ka ɲɛsin u ma bawo kɔrɔfɔ bi anw ka finitigilakaw tulo kan olu wulila ni ka yɔrɔ in ni ka a sɛgɛrɛ wa jirala fana k'a fɔ min ye anw ka nin marabolo fɔlɔ kɔnɔna ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sanu b'a la ka bɔ yɔrɔ minnu na a yɔrɔ kɔni kɛ bɛ siran yɔrɔ ye an bɛ donni ko bi ko bawo min ye Bamanjira wale o kɔni b'a la ka kɛ donni a dugujɛ ko ni kɔrɔnfɛla ni cɛmancɛ bolo jamana kɔnɔna na n'o kun kɛ bɛ k'an kamana gan i b'a ye k'a fɔ Kayi mara o ta kɔni b'a la ka juguya donni a dugujɛ min ye Bamanjilakaw n'o ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu ye terroriste o kɔni b'a la k'u jakile kɔni ja nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na wa a jirala fana k'a fɔ min ye septembre kalo tile 11 tɛmɛlen san 2021 nin ɲɔgɔn na Bamanjira wale dɔ fana boloda la min kɔni kɛla sabu ye Moritani mobili belebeleba bolila maa 2 olu kɔni faa la maa 1 o banana a ko maa bɛ dugawu don de kɛ sa min ye maa minnu faatula Ala ka dugu suma u kɔrɔ u kɔni u sala fasoko min na hali u sala ka jamana ɲɛmɔgɔw tɔgɔ k'a dɔn u ye min ye dɛmɛ ye u ka ta fana ka ɲɛsin u kɔmaw ma nin kun ye sɛbɛn
yɔrɔ min n'a y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Masirejɔ fɔ a ka wuli ka jɔ. Bɔnsiriki k'a dɔn waati min ka dafa o de la an ye tabalen min gosi radio Jɛkafɔ sanfɛ dɛmɛ ka ta ka armée sɛgɛrɛ école de guerre a ka dayɛlɛ Bɔnsiriki a ko kɛra sɛbɛ ye sabula min ye compte numéro 4 an bara k'o ɲɛɲini ani banque numéro Bɔnsiriki mɔgɔw ka t'u ka wari bila ye i k'a dɔn a ka ta ka di armée ma wari o wari n'a dira jamana ma kɔnɔnafini bi y'a la Bɔnsiriki hakili b'a la o sanja la dɛmɛ min dara ka armée sɛgɛrɛ a wari ko ɲɛma dɔn Covid-19 a wari ko ɲɛma dɔn nka mɛ min ye o ni nin tɛ kelen ye mɔgɔw ko hakili jagabɔ k'u hakili kɛ kelen ye Bɔnsiriki compte numéro in mana di don o don bɛɛ ka t'i ka wari bila ye sabula an y'a fɔ sɔrɔdasiw ye wari in bi di a ɲɛ bi fɔ anw ye don o don maliyɛnw y'u ka wari di cogo min a bilala yɔrɔ min a ti k'o ye a ti k'o ye a ɲɛ ka fɔ an ye don o don an b'a laseli lase mɔgɔw ma nin wari hakɛ in de dira nin kɛra ta ni wari bi don miseli la an ka bɔ a kalama an k'o fana ɲɛfɔ malidenw ye o de bɛ kɛ sababu ye bɛɛ lajɛlen ni danaya ka sabati o tuma mɔgɔw kana kɔrɔtɔ compte numéro i k'a dɔn yanni sɔnni an bɛna di journaliste Seydou ale ni sɔrɔdasiw bɛ kuma na walasa compte numéro ninnu bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min ni Ala ni kira sɔnna kuma fili kɔrɔ nin ye. Bon karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ min dɔn o ka yanni an bɛ bɔ kuma kɔnɔna na waati dafara nɛgɛw kɛrɛfɛ i k'a dɔn min ye farikoloɲɛjɛkɛlaw ye i k'a dɔn Nasi Wuluni a ye Messi kɛ a ye ko kɛ kununko ye a taara fan wɛrɛ fɛ ka bɔ Barika kununko a ye pari bɔ bolola o Nasi Wuluni a y'a ngɔlini wuli ten ngaki kununko a ye pari bɔ bolo kelen ni kɔni a ye pari bɔ bolo la Burapele ani Sidi olu bɛ ni sɔnni dɔw ka sa ni ka a kunko n'a ɲɛɲɛ bɔ ne ko anw bɛ jouer don jumɛn de Barca bi et puis ala k'anw bɔ sama furu filajɛ fɛ jibi bolo tun bɛ nɛgɛw la Boubacar Sidiki Daba Tunkara a k'a bɛn sini nin waati kelen na nin radio so kelen na min ye a wulikajɔ ni cɛsiri kunnafoni ka se ka jɛnsɛn wa salam.